dangadillo nell'are nell'are jigini ma joni ngama joni ngoni darangala jigini Johnny, that I'm not like you, yellow. Digging in and digging, that I'm not digging, Bagulo, Daramara Jigirizo. Yellow.
Gino ningali de ne bole ya law na baro fenano bawra babu janjo fenano azaba bole jona ka bole ya bu fenana tawla ka ya mo ta bombo fenano de ni bole ta bi muri Bemonga, aya bariga buya fenana wani fontarani. Abariga manguzi gino fenana koye fudan dulai. Ni kole ya nauye, ya do manguzi fenete korobo gani. Ni kole ya bola sangi fene, buriya ya nasere wadrai kako burkino. Amore janjo frema burubu trani sayama frema burugino aya barigal na buru frema yede kawake no wari dile tamo be manga kungu keke dori soe la sinawatra kaya bariga buya frema ye burugino ala buya te kola nguno de awole janjo frema kore wari janjo frema ya do janjo ningale ala yemade aya bariga na buru frema kawata wari dile kono mo wan fodrani kungu keke dori soe de abole je ga bole sangi fle jirati ya musoe ulega mama tamba aya bariga na buru frema ye kono wari kono dalasi wata ka usula nduma dile kono mo wan fodrani bariga ye ya bariga kilo frema la usina kilo frema de Lomara kilo frema bariga ye koye musum ne yoro frema oti ko mure Kayo mare la jayo frema ye wandawu nimbe ko ni korole frema de kuro ko eno ne vole ga vole sangi fele mamaru ga kala bariga tugolo fele na mamaru traore kanangolo ka daga batigi ole mamaru aya bariga tugolo fele na ngol bodrani o kedi ga poliro fele na de bariga juale kono mi yeso tugolo fele na mo ti korogo mi ngadi ya gule ga murulo ya ku traore aya bariga dugukolo fene na ye ngwan fodrani ka dugukolo di kono mo soma bugu fene na ma gunda mangu fene dunuyo ndi jole fene na ye la udoni chama bi kono de ani la gira jige ko yiri fene ito di ne kono mo be di ange fara nyono ne ti lam na furo fene sababu mana ke mo yawa ni dine kono mo beye aye tele mi vraiment jela ba tele mi vraiment mo mani ko yo lo melane iya bariga kanu vraiment kana janjo vraiment ba goro ba bu vraiment ati ala ye ni goro di sangi wa ke jami da kalau mau terang
maka gɛlɛn kojugu jango anw ka kuma n'anw kumana dɔrɔn ko karisa yɛrɛ y'a fɔ karisa yɛrɛ y'a fɔ n'i ma kuma ja fɛn fila b'i sɔrɔ an taara Yaya Ndaw ka san yɛlɛma na an ye san 2 de kɛ anw ye san 2 k'a kɛnɛ kan nka e de y'a daminɛ anw sabu fɛnɛ an baara ɲɔgɔn de kɛra sabu ye ka anw kɛ ka yen dɔn ni e fɛnɛ sabu de Dara taara ni o ye Dara fɛn kelen de ye anw se yan su in na ne y'o f'i ɲɛna ko anw baarakɛ ɲɔgɔn dɔw ka ɲɛnajɛ de bɛ yen animateur Bamakɔ animateur émission kɛla bɛɛ bɛ yen mais anw fila de ti ni y'an na ne Yaya Ndaw ka kuma de y'an na n'o tɛ an na kuma tɛ han ani e Dara yɛrɛ ani ka fara karamɔgɔkɛ yɛrɛ kan Yaya Ndaw ne ma foyi f'i ye foyi ne y'i ka fɛn kelen bɛɛ lajɛ ni ne tun ye nkalon sɔrɔ la su in na ne tun tɛ se yan kuma tɛ ka ne yɛrɛ y'i ɲɛna o ti dɔwɛrɛ ye koyi mais n y'a dɔn cogo di i ka ɲɛnajɛ dɔ su Jije min tun bɛ yen Jije ko k'ale tɛ diɲɛ foyi fɛ fo wusula Yaya Ndaw cɛ ka wusula ye miliyɔn de ye walahi ne ye jɔ cɛ ka wusula wusu Dara n y'a fili a bɛɛ ni Ala cɛ e yɛrɛ dɔn ne b'a ye ne ma cɛ si ka wusula wusu ko 2 kɛ ɲinan ne bɛ donso émission kɔnɔ bi ɲinan ye a san 27 ye cɛ anw fana kan ka cɛ dɔw dɔn sa n'anw ye cɛ o cɛ tan o bɛ dɔn Dara ti cɛjuru yɛrɛ fɔ Yaya Ndaw ko a ka k'a dɔ f'i ye wa n'o tɛ e bɛ ka min fɔ o tɛ o cɛjuru yɛrɛ fɔ a ye a ka dalu dɔ d'i ma min tɛ wuli dɛ n'o tɛ nafolo n'i ye nin ka nafolo minɛ i yɛrɛ donni n'i ka hɛrɛ tɛ cɛ kana nafolo ɲini dalu yɛrɛ ɲini a la de Dara i ka cɛjuru fɔ a kɔ Yaya Ndaw ni n'a ma ne wusula dɔɔnin ni n'a ma kɛ ne fɛn a bɛ kɛ mankan ye dɛ. Susi labora ma ko y'o fɛnɛ la yɛlɛ o. E yɛn tɛ jama fɛnɛ ye ko jama tɛ ja fɛ. An ko bila nin yɔrɔ fɛnɛ la yɛlɛ o. Mi wolo de sa ke mu a kɛ jaabi. Ale bɛ ka don kuma kɔnɔ. Nin de ye miyaŋa denw ka Yaya Ndaw ye fo Jɛnɛba den misi ka dingɛ min tɛ sen kɔnɔ n'a bɛ nin caman kana ban. Min dalen bɛ Dumazana Nafaki Golfu sugu yɛrɛ de kɔrɔ cɛ église kɛrɛfɛ a Jawala bɛ yen. Ni bilemana ko a ma dɔn tulu fɔlɔma min ko o dan ye filɛkɛw kelen ye n'i ye Yaya Ndaw y'i ɲɛ n'a kanu b'i minɛ i n'a dɔn ko Dawula fɛn bɛ sɔrɔ a bolo. Ne cɛ man di i ni Yaya Ndaw ka tulubara ma ɲɔgɔn ye. N'an bɔra o la ni ko banafura de tigi filɛ nin ye Yaya Ndaw. Malifin turulen ye san 10 tunga fɛ k'a ɲini k'a ye o de filɛ nin ye Yaya Ndaw. Yaro ko silamɛ kuma o kɔ tɛ. Dara ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Dumazana ka ca dɛ an ma tigɛna yɔrɔ sɔrɔ i la a barika i ye Dramani kanu na. Turubu dɔ bɛ yen nɔ ko Dramani kanu a ka ca maa 256 ye. Dalu bɛ bila ka dalu bɛɛ lajɛlen kɔrɔbɔlen min ka dalu biɲɛna ka tɛmɛ bɛɛ ta k'a kɛ premier o de jɔlen filɛ Yaya Ndaw. Fɛn min bɛ fɛ bi ka fɔ Dara ye i t'o fɔ an ye. Min na mobili 6 mara sumaya kɔnɔna na o de filɛ nin ye Yaya Ndaw. Fɛn min fɛ Dara fɛ su in na ka fɔ an ye i t'o fɔ an ye. Sumadere kɔnɛ n'a teriw ni a nisɔndiyabaw ko n'i ye kɔnɛ minɛ yɔrɔ yɔrɔ la ni fɛn ma se ka kɛ dɔrɔn k'u sigal'u ka jaraya la. Saka kɔnɛ y'i jansa n'a jɛɲɔgɔn y'i jansa k'u se k'u la 350,000 ko k'o d'i ma ko k'i jansa n'o ye ko k'a di Dara ma. Usula jili min kɛla o bilahi f'a kɛ diya de n'o tɛ walahi i bɛ taa usula dɔw don so kɔnɔ k'i sigi a kɔrɔ yanni k'i bɔ mura b'i minɛ. Yaya Ndaw et puis Ala ye n da ye fama ye. Yaya Ndaw ni mɛ kɛ ɲɛmɔ fitiri wale ye dɔrɔn n'i ye ko bɔ ɲɛna dɔrɔn n'i y'a fili ɲɛgɛn sira dɔrɔn i kɛlen ɲɛmɔ fitiri wale parce que a bɔla kɔnɔ mun na i b'a kɛ k'a filɛ wari ko t'i la. Jiri jara jiriba jara miyankaden fama i ni ce. I ba b'i fo i ka wale ɲuman na i fa b'i fo i ka wale ɲuman na
Tara ko ko min b'i kun ni kan cɛ k'i k'a fɔ ale ɲɛ k'ale ka mɛn. N bɛ foli kɛ Thomas Nafa ye. Ka foli kɛ Doso Nafa ye. N bɛ Wabɔ foli kɛ Tugu bɛ tɔgɔ kɔnɔ. O de ye kalanden fitinin den bolo fila bɛ bɔ ŋana kiri. Bɛ an karamɔgɔba fo n'o ye Dafini Dafa. Yaku ko k'i fo Dafi Mori. Ne den don. K'a den ye dɛ. Yaku bɔra yan Yaku taara ne kɛ ɲɛnajɛ la 2022. A ye min kɛ a ka Ala ɲɛna. A don ni bi cɛ an ma ɲɔgɔn ye fiyewu. A y'a fɔ Dara ye ko ni kanu ye fɛn o fɛn k'a ma juguya. N y'a fɔ a ye fɛn fɛn, n ko ne tɔgɔ Yaya, ne jamu ye Dawu. K'ale tɔgɔ ye Yaya, k'ale jamu ye Dawu. Ne ma tɛnɛ cɛ dɛ, n'i ye tɛnɛ cɛ n bɛ sɔrɔ, n bɛ tɛnɛ cɛ n tɛ sɔrɔ. K'ale ma tɛnɛ cɛ, n'ale ye tɛnɛ cɛ ale bɛ sɔrɔ, a ma tɛnɛ cɛ. Dara, misi in na n b'i kɛ ŋɔnɔmaya jansan litrasi 2000 ye. 1000 di animateurs ni jeliw ma. Dara, n bɛ fɛn f'i ye su in na. N bɛ gundo 1 di ma su in na, ka tila ka dugukolo ta k'a di ma, su in tɔgɔ i ka mɔgɔ bɛ taa minɛ. Dara, n y'a fɔ wa n b'a kɛ. Dara, n'i bɛ n wele ɲɛnɛ ka bɛrɛ bɛ yafa ma, ne ma wuti gundo di ma, n y'a di ma, n b'a di ma. N'i bɛ n wele di yafa ma. Fɛn kɔni kɛ kɛnɛ muso ni kɛnɛ cɛw ye. Ko kuma ɲɛna dɔɔnin u ka yafa ma. N bɛ foli kɛ an ka animateurs ye. Wakan secogo bi yan, Tarawele bi yan. An kama u ye fo kɛ ne kan. U ko kosɛbɛ. Aw ta sɔrɔ ka sɔrɔ. Ne ko a ma ɲinɛ a ka wusulan ko kan, ko wusulan bɛ sɔrɔ wa a tɛ sɔrɔ ten. Karamɔgɔba Yakuba Tarawele bi yan, Yakuba Tarawele n bɛ wusulan, n bɛ mɔgɔ 10 ni yɔrɔ d'i ma, san tan don i b'a sɔrɔ. A barika.